Auniche Oradana la Renouveau Télé à l'Usukantidi la Folie ni wale ni mandon kasinka odi au bela jilema ame befo ka Kenya ni bega wakati chuko yawe Mado wino olube shukoro balimbala ni sanga kononana anga folibe auye au me sokoma jonala sabula kadara ame setero wakati ula au munube no kausira kwa biro ula kabaro telo were nouveau la ko au ni sokoma au munube sira la katara anga folibe auye ka wata dondoni ala kasini bela jili nyumanye ise yorola amana sigini kenenkan atenye fanga lame baka jama kulufo sabula radio keme yirika de be soro ona wala sa kasika ninje mukain chari mali fantan nani bela jili fe bela jili ndamaka kenye kunafunia ko ona siratige fe orola ambe radio renouveau lame baka ufo mogo be kaname 98.1 sans fait ame FM renouveau télé page kan anga folibe anga abonné kilingelina bela jelenye ko bi alamsa renouveau sogomada kuna foni akene bena daele ola anga dibila barake bagaw ante se ka do bara en konnala nama uka folike we labe on sigiste kan wa amena temeni kuna foni owi kuma so kono ya no jamada falimbe ya Umar Koita kafara Isa Kabasi dibe kan ani Fanta Tumuta amena do kibario olukanala Umar Koita Fanta Tumuta abi chogodi bashite yere alamse oui mais ala me bo bela jelen fo ka keni sanga chugo yobe anu sigoro chugo ya ka fo kuku bismillah renouveau somada foli kenega sonsoni amido kibarula Fanta Tumuta Umar Koita bi alamse o waira ka fo dogo koni chamankera alila abi sen kasi yorodoma ko kanu bakauma ante senge ante nyina amana gelea chugo laidu kanibe ani nyogonche o amena ka o laidu ko mafa ni oye kana o kuna fonia ku follow di auma dongodo kadam netene katabla fojumala kiboria ku follow be fara nyonga kadi auma bonyani karama konona auma nyema ya so uka ya mario konala mimbato au kelingilina kasika boku na sirila kautofo au jabalala ola bi alamsa septembre kalo klemwan kononton renouveau sokomada kuna foni la selu na talike femununka olu fleni bi sokomada ina kuma semimbe ambolo koroni wala libe na ke okan o de la solution du dialogue o en sokomada ina kuma senye décryptage ale kononana isa kababe na kuma sen korofo anye ani abetalike wale ya mina anga masalo bena teme okambi décryptage akonnala ola fem kon betalike adama ben jaraben le cerveau ale anga bima welele ko yalma mali tora akelena wa jiye bankun ka Kenya ni anga ministri nyema ni owe premier ministre colonel Abdoulaye Maiga Kofo ale kelen goro ka la siukeni obe aka discours kofo jiye seleke nani tomba nye koloni obe onu kofo ko yalma anjolin tora akelena wa ben le cerveau ani alewe na masala o kanyiningal chama me ambolo sokomadaina kake ben la abena jabiudi ko yalma an fe yan no mali konna la abe fo femma ko visite technique ko yalma a sharia bela jelen batoleno an fe yan no wa ako be ke akechugo nyumana wa ko ayi oye balaji ture ale ka pumakani kuna fondilado anabe na nyogola soro tagale nyefe jem kan konna la anga masala obena boli moblu visite technique o la halayauka Umar Koita ale bena donki baru da ele soni taninga segin kiborio oye ladaye sori be mi la seoke anwa don foliduma obe yanno ofene ladaye kene kuna foni ale okum konnala ani docteur Jawara beto nyogombolo kuna fondi gafe o nyefura folo la selubeke Alexis fenebe bisimla amason femima ko bela jilenki bisimla bara bela jeleme da lesa ni wakati bolo da chukoi kuna foni ale dugujera Umar Koita Fanta Tumuta nouveau sogomada kuna foni kene manasigi malido mo be jo kuna foni amununa abela jelindo be soro akonnala ni donki baru tumasile sigate ala kuna fonu bambolo anga ka minda malidon kloka ka kene ni sanga wati we on ni odela du tayo so mo an kono be wuli nan kibaru minu soro dugu kono amina ofse au bela jelema sanga hukumu kono nana kibaru kono na ndabina se kumaba saba ma ni obetalike sidao jamana nyama o ayirala ka fo ko jamana nyama saba nyona olu koni makono ne do malila ka bebi alamsama ako bi chogodi amina ndalo la ko wala femi koni Justin Sele
ministre Abdoulaye Diop ale kɔni a yira k'a fɔ ko ni Mali sen bɔlen o ko la pewu o ko kɛra cogo di a ye laseli kɛ cogo di an bɛna an da se o fana ma fɛn bɛ tali kɛ kalanta min bolodalen don ka bɛn ntɛnɛn min nata ma ni o bɛ bɛn octobre kalo tile 3 ma fɛn min kɔni école privée olu ka jɛkulu dɔ olu y'a yira k'a fɔ ko ka a bila dɔgɔkun wɛrɛ la k'a pousser ka taa ɲɛfɛla la a ko bɛna kɛ cogo di an bɛna an da don bɛɛ lajɛlen la sɔni ni Usman Togo ale ka yamaruya ye. An bɛ segi ka foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni u sigiyɔrɔ cogoyaw ye an da sera ma sisan fɛn min kɔni ye Mali jamana ɲɛmaaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu labɛnna walasa cogo min na ka se ka CEDEAO jamana ɲɛmaa 3 min ni olu kundalen don Mali kan ka olu bisimila ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ ni nalen kɔni kun bolodalen don ka bɛɛ tarata tɛmɛnen ma Mali jamana ɲɛmaaw olu kɔni kun y'a laɲini ko k'a bila ni alamisa in na ka tɛmɛ ni bataki sɛbɛn dɔ ye min yɛrɛ bɔra Mali ministre min bɛ ni ale ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ kow ma ni o bɛ Abdoulaye Diop ko fɔ ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali bɛna ni jamana ɲɛmaa 3 in la bisimila ka bɛn bi alamisa ma o jamana ɲɛmaa 3 in na sa o kɔni bɛ tali kɛ Ghana jamana ɲɛmaa la ni o bɛ Nana Akufo-Addo ko fɔ ani ka taa se Togo jamana ɲɛmaa ma ni o bɛ Faure Gnassingbé ko fɔ ani Gambie président o bɛ Adama Barrow ale ko fɔ Macky Sall ale kun bɛ ala ale de nɔrɔ bila la ni Adama Barrow ye ni maa ninnu kɔni mɛna na kana kuma fɛn bɛ tali kɛ Ivoire finitigila ka 46 min bɛ an ka jamana kɔnɔna na walasa cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ olu bilaliko la cogo min na a sigili b'a baaraw kɔni bɛ kɛ ka bɛn bi alamisa ma an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min bɛ tali kɛ Ivoire finitigilaka minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na fɛn min kɔni dɔnkilidala ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn Tigandia Fakoli la ale kɔni ye kuma lase walasa cogo min na ni finitigilaka ninnu bɛ se ka bila gɛlɛya min bɛ Mali ani Côte d'Ivoire jamana cɛ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na ka tɛmɛ ni ja dɔ ye ja min yɛrɛ kun bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ fɛn min kɔni Tigandia ale bɛ weleweleda kɛ Mali jamana ɲɛmaaw ye ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ye u bɛ se ka bɛn ko la cogo min na ni finitigilaka ninnu u bɛ se ka bila cogo min na sabula a ka kumaw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko Mali ani Côte d'Ivoire jamana ko olu bɛɛ lajɛlen jamana kelen ye wa ko Maliyɛnw bɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire cogo min Côte d'Ivoirien olu fana bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔna na ko nin waati man ka kɛ gɛlɛya ye an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ wa ko jamana ɲɛmaaw k'u kan ka sigi ka fɔ kɛ walasa cogo min na bɛn bɛ se ka sɔrɔ ni finitigilaka ninnu ka kow la cogo min na an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye kumabaw la an y'a fɔ cogo min na ko Mali kɔni ale tɛna sigi G5 kɔnɔna na bilen ni kuma in kɔni lasera Mali ministre min bɛ ni ale ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ ko ma ni o bɛ Abdoulaye Diop ko fɔ kuma in yɛrɛ lasera a ka kibaru didaw senfɛ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ VOA mɔgɔw olu ka kuma bara la hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ jamana ɲɛmaa tɔ minnu bɛ G5 kɔnɔna na olu bɛ ka laɲini kɛ walasa cogo min na Mali ale bɛ se ka sigi G5 kɔnɔna na bɛn u bɛ se ka banbagaciya walew kɛlɛ cogoya min na ka se ka bɛn sabati ni jamana 5 in kɔnɔna na Mali kɔni ale y'i sen bɔ a la kun jumɛn de la Abdoulaye Diop ale ka ɲɛfɔli a kɛra VOA mɔgɔw ka bara la an ka jɛ an ye minnu fara ɲɔgɔn kan an k'o lajɛ ni a yɛrɛ bilala sen ka ɲɔgɔn dalajɛ dɔ senfɛ min kɛra février kalo tile 15 ka taa bila tile 17 la san 2014 ni a kɛra jamana 5 ɲɔgɔnna fɛ Mauritanie, Mali, Burkina, Niger ani ka se Tchad ma G5 Sahel la ale kɔni kun ye jɛkulu ye min ka baara kun bɛna bɛn ka se ka ni jamana ninnu jɛɲɔgɔnya sinsin fɛn min kɔni lakana ka se k'o sabati nka gɛlɛya kɔni bɛna don nin jɛkulu in kɔnɔna na ka sababu kɛ Mali i sen bɔli min kɛ u ka jɛ la Tchad ka weleweleda tɛmɛnen kɔfɛ Mali ma k'a fɔ ko a kɔni ka segi ka na a nɔ la G5 Sahel kɔnɔna na fɛn min kɔni ministre minnu bɛ ni olu sigimɛ kɛlɛ koɲɛw kunna ni jamana tɔ ninnu na olu ka ɲɔɲeba tako 14 okumu kɔnɔna na olu kɔni laɲini kɛ Mali fɛ a ka segi ka ni sen don G5 baaraw la ka sababu kɛ lakanabaliya bɛ ka fanga bonyani min kɛ Sahel jamana kɔnɔna na o lakanabaliya a fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ wa fo ka taa se jamanaw ma ni a bɛ fɔ minnu ma Pays de Golfe ka to New York uni ka assemblée tako 77 o hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni Mali ministre min bɛ ni ale ɲɛsin bɛ Mali ani jamana wɛrɛ kow ma ni o bɛ Abdoulaye Diop ko fɔ ale kɔni kuma dɔ lase an baarakɛɲɔgɔn VOA ma olu ka kuma bara la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ G5 ka ale kunkanko kibaru la a y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔni bɔra G5 Sahel la ka sababu kɛ Mali ka hakɛw olu bɔsira la hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ sɛbɛnfuraw olu bɛ min fɔ ko o kɔni ma taa a siraw fɛ sabula ko Mali kun kan ka G5 ale ɲɛmaaya ta nka ko sɔn ma kɛ o ma ko hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ kangarida caman kɛra Mali jamana fɛ ko olu kɔni ma lamɛn u ka laɲiniw kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa ko Mali kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ ni jɛkulu kɔnɔna na u bɛ fɛ ka ale den kɛrɛfɛla de la ko jateminɛw kɔni na ko Faransi ko ale min yɛrɛ bɛ G5 Sahel kɔkɔrɔ ko ka fara jamana dɔ kan ko olu kɔni jɛra k'u ka ban yira Mali ka ɲɛmaaya tali la G5 Sahel kɔnɔna na
o kumu kɔni kɔnɔna na ko Mali kɔni tɛna jɛni o waleya sugu ninnu ye. Ni waleya ninnu yɛrɛ bɔra ministre Abdoulaye Diop ale fanfɛla la. A y'a fara ka kumaw kan k'a fɔ ko Mali kɔni bɔli G5 Sahel la ko o ŋaniyaw tara. Wa ko nin waleya talen kɔfɛ ko waleya minnu kɔni kun kan ka kɛ ko Mali jamana y'o kɛ ni ka t'o bila secrétariat la G5 Sahel maaw ɲɛkɔrɔ. Wa ko jamana minnu sen bɛ G5 Sahel la ko a cira olu ma. Ko Mali ka nin talen kɔni ko o ye badabada taali de. O b'a yira k'a fɔ ko weleweleda ani laɲini minnu kɔni kɛra ko Mali ka sigi ka na G5 Sahel kɔnɔna na ko Mali jamana ɲɛmaw ko olu kɔni ma jɛni o ye. Wa ko olu kɔni minnu ma janya ni jɛkulu in baaraw la. Ni jɛkulu yɛrɛ kabi a sigira ale kɔni ka baaraw kɔni ka gɛlɛ ka sababu kɛ musaka ko laɲini minnu kun kɛra u fɛ. Aya an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa. Fɛn min kɔni ye Mali ale bataki sɛbɛn dɔ bɔ ka bɛn fɛn min kɔni ye CEDEAO ma olu ye waleya min ta ka Guinée jamana ɲɛmaa dɔw sɛgɛrɛ. Mali kɔni y'a jira k'a fɔ o bataki sɛbɛn kɔnɔna na ko olu t'u yɛrɛ ye. CEDEAO ye o waleya min ta ka Guinée jamana sɛgɛrɛ wa ko olu na to Guinée jamana kɔrɔ ka u dɛmɛ i n'a fɔ Guinée ye Mali dɛmɛ cogo min na. Bataki sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛra ka bɛn kunungo ma ka sababu kɛ CEDEAO ale ye waleya min ta ka Guinée jamana sɛgɛrɛ ka sababu kɛ fanga furancɛ min bɛ u fɛ yen nɔ o baara taabolo cogoyaw ye. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa. Fɛn min kɔni kalanta min kun bolodalen don ka bɛn octobre kalo tile 3 ma a yirala k'a fɔ kalanta in kɔni a bɛ ka denmansaw kamana gan ka sababu kɛ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kalanminɛnw na ko olu sɔngɔ ka gɛlɛ kosɛbɛ bibi na sugu kɔnɔna na. An ka ɲininikɛlaw olu wulila ka don ka ɲininkali sɛmɛ maa dama dɔ la a ko bɛ cogo di an ka jɛ k'u ka lasiw lamɛn. A bɛɛ kɔni segi fɛngɛ kelen a bɛɛ qualité Madame Balo Nana Kadija Bagayogo ale kɔni ye nin saki san gɛlɛya kɔnɔna la ɲina waati jan tɛrɛmɛli kɔfɛ ani feerekɛla ni ɲɔgɔn cɛ a sera ka saki sɔrɔ 600 la. Minɛnw ma nɔgɔn dɛ ɲinɛ fosi ma nɔgɔn saki yɛrɛ ma nɔgɔn mais a bɛ kɛ cogo di an b'a san wajibi an bɛ école ta la n'an denw ka école tara jagoya y'a san ne ye nin san 600 de awɔ mais nin ye siɲɛ 3 de saki sara n bɛ k'a san kelen kelen de a ma nɔgɔn quoi an b'a san kelen kelen n'a ye wari min sɔrɔ an bɛna dɔ san n'a ye wari min sɔrɔ an bɛna dɔ san ka bɔ a la. O cogoya kelen don ni muso fila ninnu ma n'olu fana bɛ k'u ka dusuman kasi yira école minɛnw sɔngɔ yɛlɛnni na. Nanta a ma nɔgɔn dɔɔni dɛ a ma nɔgɔn gɛlɛya min yɛrɛ b'an kan wagati min na parce que salon i tun b'a san prix min na a bɛ n'a fɔ ɲina dɔɔni yɛlɛla fɛnw kan quoi o kɔni gɛlɛya de b'an kan sinon minɛnw kɔni b'u kan alhamdulilayi. Ne nana saki ani kayo ne nana olu le san n ka denmisɛnninw ka fourniture ne nana olu le san. Vraiment ɲinanta kɔni ɲinanta ka gɛlɛn dɛ salon tun bɛ sagiw sa 1000 ani 200 ɲinanta 2000 ani 400 700. Nga nin cɛ in yɛrɛ kɔni fɛ a sɔngɔw ka fisa. À peu près u bɛ taa ɲɔgɔn na parce que pour moi sincèrement ne ma a ma gɛlɛ ten non ne ma gɛlɛya santi. K'a ta sugu kɔnɔnaw la fo ka taa se école minɛn feere butigiw ma feerekɛlaw fana bɛ k'u ka dusuman kasi yira ka da minɛnw sɔngɔ yɛlɛnni kan ani ka fara clients sen sumayali kan. San tɔw la an ma deli ka kaye ta ka tɛmɛ 4000 kan fɔlɔ quoi mais ɲinan kaye yɛrɛ 5000 700 5000 800. Bon i bɛ taa ta 5000 o bɛna fɔ o ye 280 de i bɛ taa ta ka n'a feere 300. Bon client fana b'i sɛgɛn a la quoi u bolo k'a fɔ k'i de nɔ de ko sɔrɔ e bɛ taa ta gɛlɛya la ka na bon minɛn caman gɛlɛyara bon ardoise an tun bɛ ardoise ta 3700 mais an bɛ ka ardoise ta bi 6000 bon bigi fana an bɛ bigi premier ta 10000 o kɛra 10400 ya bon simonalani carton ye 5000 mais an bɛ k'o ta 6000 minɛn bɛɛ de gɛlɛyara ɲinan quoi minɛn bɛɛ. Client yɛrɛ tɛ yen fɔlɔ mais ne b'a dɔn a mana kɛ cogo cogo a kɔni bɛ san parce que école ta ye sanni diyagoya de sinon salon ɲɔgɔnna ninnu b'a sɔrɔ i bɛ se ka kaye carton min feere carton 10 feere tile kɔnɔ mais sali tɛ kaye carton 1 feere tile kɔnɔ. A kaye prix a yɛlɛla dɔɔni quoi a bɛ sɔrɔ kaye yɛrɛ sugu kɔnɔ kaye yɛrɛ a ma ca quoi kaye quantité caman tɛ yen parce que ni minɛn caman bɛ yen a prix bɛ nɔgɔya n'a caman tɛ sugu kɔnɔ a bɛ diyagoya a bɛ gɛlɛya. Ne sugu a ka suma dɔɔni sabu gɛlɛya fanga ka bon ɲina kojugu. N'a dɔ fara la minɛn prix kan bon wari tɛ jamana kɔnɔ nin waati in na. Bon ni salo don an bɛ se ka nin feere 1500 sisan 1800 bon u bɛ ɲɔgɔn ye quoi da bɛɛ baara. Ka fara école minɛnw gɛlɛyali kan bolimafɛnw fana sɔngɔ yɛlɛlen don ɲina o kɔni ye jɔrɔnankoba ye école den somɔgɔw ma.
ni kun maimuna wudra ko ale ni mantala watara olu ka ɲinine an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye ka kɛ ni kalanta baaraw ye halisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ jɛkulu dɔw la minnu sigilen don école privée olu kama olu kɔni laɲini kɛ ka tɛmɛ ni bataki sɛbɛn dɔw ye min bila ka taa ministre min bɛ ni ale ɲɛsin mɛ kalan koɲɛw ma o fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kalanta la ko ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ u ka laɲini ye min ye ko walasa sigikafɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka kuma fɛn min bɛ tali kɛ kalan gouvernement kan ka wali min di kalandenw kunkɔrɔ olu ka yɔrɔ la akila jagabɔ bɛ se ka kɛ o ko ka cogo min na an ka jɛ an ka lasiw lamɛn Asitan Jalo ale fɛ. Sanba 2 ani 22 sanba 2 ani 23 kalan dayɛlɛw ni o yɛrɛ bilalen do octobre kalo tile 3 nata in na a kɛlen i n'a fɔ o tɛ kalan ko ɲɛnabɔbagaw bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye k'a sababu kɛ jɛkulu damadama bɛ yen nɔ i n'a fɔ association des écoles privées agréées du Mali, association libre des promoteurs d'écoles privées agréées du Mali ani ka fara association des écoles privées agropastorales du Mali kan olu ye sɛbɛnfura dɔ dilan sɛbɛnfura min kɔnɔ u b'a laɲini minisiriso min ɲɛsinen bɛ kalanko ɲɛnabɔliw ma k'a fɔ k'u ka kalanta bɔ octobre kalo tile 3 la k'a bila a tile 17 la sanba 2 ani 22 ko k'a sababu kɛ sigasukaw fɛ yen nɔ ekɔliden sara ani demi bursi min tun kan ka di sanba 2 ani 20 ani sanba 2 ni 21 kɔnɔna la olu ma di ko ani fɛnɛ ekɔliden sara ani demi bursi min tun kan ka di bamakokaw sikaso Tombouctou ani Gawokaw ma sanba 2 ani 21 ani sanba 2 ni 22 kɔnɔna la olu fɛnɛ ma di u b'a yira tuguni u ka sɛbɛnfura kɔnɔ k'a fɔ camancɛ kalansow ni o ye établissement secondaire généraliw ye k'a fɔ ko ekɔliden sara dɔ dira olu ma nka min ye baaradege kalansow ye ni o ye établissement technique ni professionnelw ye k'a fɔ ko musaka foyi ma di olu ma k'a da ni kun nunu de kan jɛkulu nunu y'a laɲini minisiriso fɛ k'a fɔ u ka ɲinan kalanta bɔ octobre kalo tile 3 la k'a bila octobre kalo tile 17 la sanba 2 ani 22 fo sisan minisiri kɔni ma jaabi di fɔlɔ jɛkulu nunu ma u ka laɲini kan o b'a yira k'a fɔ octobre kalo tile 3 o de minɛnen do halisa k'a fɔ ɲinan kalanw bɛna dayɛlɛ o wagati la. Aya ni kun ye école ko kunkanko kibaru ye ninnu bɛ dansigi an ka kunnafoni ta ko fɔlɔ la sɔni an da bɛ don a tɔ la k'a walawala Fanta Tumata. Umaru Koyita ka yira kanubagaw la k'a fɔ ko kunnafoni kɔni o ka ca an bolokɔrɔ bi kosɛbɛ o kama an senna ka teli Umaru Koyita k'i fo an bɛ taga ɲɛfɛ ni sanga kɔnɔna la don kibaru n'an ye ale datugu an bɛ siraba kunnafoniyaw ka olu dayɛlɛ min b'a to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka siraba lahalayaw dɔn cogoya minnu na an bɛ se ka sirabaw matarafa cogoya ɲuman minnu na Sori Ibrahim Diallo ale ka dongo do wuli ka jɔ ye o ye ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan dongo do a bɛ min lasew kɛ min b'a to an bɛ an janto an yɛrɛ la k'an janto maa wɛrɛ la siraba kanaw la Sira Kamara ale anw ka bi nɛgɛ karafetigi ye i bɛ wuli bila Sori ma.